Malotaro. Malo mo ka horon kan hasra malo ni. Gwa malotaro. Amana malo na fona yan ta ke takali esake. Awo. To gausu fifi furulon kadi gausu ma. Wallahi mbe kola mga wolo. Nimna ta. Bi ma no hola de. Kola mga wallahi imai. Awo. Ai akan je sama kasemi era ku post la obini. Awo min to be post la obini na ngota. Awo. Na bongo gausu na o sana kwa dia. Kamina fo ko gausu kibara loni. A lonte nefe. Abana. Abana. Nyaza. Nyai dalala ngo gausu. Ina trafo mi sanga dia akuma sile ka koro. Daga do resta. Nefe na tabo fali. Nyolo. Eba fo ka ki kere nya mana sanga di mai fana be hinane la saka faya ka do san fana yi. Sata tanamin na ko tanamin ya fe kami dana. Abloka. Ko do dabla. Sata ko do dabla. Wallahi sata ni da telefon ko kuma fo gausu e wasoro manda de gausu ye. Ni ala te majulo min yankan. Dia dani bi to mba gosi lay kan. Mi bunte. Awa e ka ke ya fa ba e ka ya fa ne man ta fo tukuni. Ibantwe. Ayi ta fo tukuni. Barantwe. Ta fo tukuni. Kana fai ibato ni ra kura dinne ma ne be korole de ma akela tene muso kanga to akela to ki kela sa muso la sa ne kadi to ko mina e kanga kura dinne ma ka to korole ma amene se ula ba ko gauto ya ka do sa nyere fana ka mun do sai nkawle ma seven nkawle ma ole take maka suba ma se kele ma na do min ke bi imana hinan la ka telefoni ni am le dinin ka la ko nyane ki ba digi ni na sama bai Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Ne peux pas se baisser les filles. Ne peux pas se baisser les filles. Et quand on fait un adoula. Agadugula sebana. Awo. Gaoussou hein. Et qu'on me toque à fort, qu'on Fifi. Qu'on est Fifi qu'on met à école la nuit fait. Fifi. Awo. Baram. Il y a. Et qui Fifi kabarola. Il y a faux. Qu'on est Fifi qu'on met toque à ta école la nuit fait. Qu'on be klonglon qu'on be bolo nunge. Baram a Fifi kana kui. Il y a faux. Musokura ni chekura ni yo otogo fo. Kuba no kiga musokura. Il y a qui mola. Hein? Kuba no kiga musokura kurai. Ijode maram hakli mana balancer dron abta hakli beta be histoire kono do ma ale bi ijor mando fo nete kenga musukura ijode mun fo ni ma fam nek beto ka Fifi minga baro iya fo ko Fifi ko kanto premier cycle la ne na meta ko la nyong fa me na nyong fa am be an ko nyong fa am klongo demsen teri ko ten la ni Fifi awo iya fo musokura ni chekura ni ko bi no o de furu ko dima Fifi ku ya furu ay ko maro bi Fifi ko ni bi wasoro Fifi fe ba ka furu la ro la sa o tese ko furu e akli le be ka fina ko do sino Fifi ne ba don ni wati ba so Fifi furu la mena mo Fifi no depuis en dem sen na ma ko makadi so ya fo wallahi maram ba ne ka la teli de ya akli kan na me fe no ko kana ne be ni tige ha o la ne joli be bodoro ibe dala o ya fo kubina Fifi de furu ko ba di non Madame, ne mana konta wakati kini ki yakli be kana e be kana kodo ko ki très joli bo non madame ça c'est de le téléphone voilà pourquoi les oui allô maître bonjour ah oui ngou audace de demander pour Ako oui pour la libération de Ako. Et Asera. Ah oui, c'est vrai. Ah oui. Il connaît sans arrêt. D'accord.
Donc, il y a audience accordée. Donc, on a besoin de comment. Ok, il faut que nous ayons 100 pour que nous ayons autorisation de capable signer à Kokabla. Ah, audience d'amener comment. Oui, audience suspendue, il faut le connaître. D'accord, problème, il faut être là. Mais ça au moins 100. Non. Bon, peut-être dans 10 minutes comme ça, moi, je serai non. Alors, mais 100, dans la sonama. Ok, merci beaucoup, maître. Non, avec la bina, la sonama, bon, c'est ça. Je pense qu'il y a un bon, tu vois que ça. Menga sagita, mais ta ako libéré sinon moi. Il comment quand j'ai à Gaucho. Du mena tu mara ko musu ko te sina sa fifi furla maintenant. Fifi nous ani Mohamed dem senya ken bi ko na so mu furla lu tanga génération sa mara ma. Allez. Tifun baba mariko angana son kato jamfala abada. Jamfale au jamfale. Belai do chamada au nye umashi bosira fe. Now Hey, jafuta kuro ko. Ai. Wallahi. Sata ne bran sigi kamiri. Kamiri armadenya yɛrɛ do. Ka fɔ ko Gawusu n'a ni muso de furu. Ni ko Gawusu ɲa tɛlɛ bɔrɔ de wa ou bien a ɲa tɛlɛ bajare le ko. Ne yɛrɛ dabali banna. Ne yɛrɛ muso nin ye ne jigila misɛnya di. Ko Gawusu furumuso a fɔlen ne misɛnya pe wallahi. Ɲɛ dara muso ni kai ko bɛ tiɲɛ bolo. Ne na nbira muso ɲininka n ko nbira muso. N ko a den n ko fatɔ denni min ɲani. I ko Gawusu muso kɛ n ko Gawusu muso. Ko ne banana ko Gawusu tola rɔ. Wallahi. A tola rɔ ko hɔn o y'a sɔrɔ a ma tɔɔrɔ. Ni muso ni ne mana ye n nana k'a ye ka sin ka ne bana yɔrɔnin kelen wallahi magasi. Fifi ɲa min ka ten. Ni nin kuma fɔra a ye. Gawusu bɛ k'i ban. A ma Fifi ye ani a ma kunbayalen ye kosɛbɛ tan fɔlɔ. A ma ban jɔn fɛ ko Gawusu ban. Yɔrɔ. Jɔn kelen pe n'a fɛ ko Gawusu yɛrɛ bi ban sa. A ka d'a ye. A tɛ ban. Ko nin ma nin jatigɛ yɛrɛ. Bon ɲɛ t'a la. Buramuso falen don dɔ i la wa? Nin tɛ nin tɛ. Ɲɛ t'a la. Bana sa k'an bugɔ yɛrɛ. Ne bugɔli de ye o. Gawusu. Ani ce. Alhamdulilah. Bɔn baasi tɛ yen. Gawusu. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Ni a k'an bon kɛ. K'a sɔrɔ burusi kɔnɔ ka mɔgɔ burusi kɔnɔ ka tila ka furu burusi kɔnɔ. A sera fɔlɔ le ka. Ale ɲɛlɛlen don ma dɛ. A ɲɛlɛlen don ma. Ko ka yɛlɛma dɔɔni sisan an fɛ burusi kɔnɔ. Basi t'a la kɔni. Basi foyi t'a la. Basi foyi t'a la wallahi. Gawusu i yɛrɛ dun. I sigida an mako don i la. Y'a mako bɛ na. Ok. Sisan a ɲɛ f'a ye. Magasi i yɛrɛ k'a ɲɛfɔ. Sisan wa ko ni y'a ko la fɛ de. Ayi e k'a ɲɛfɔ sa. N'i y'a ko la défaut ma de. Ne b'e deli e k'a ɲɛfɔ. Ne yɛrɛ ko k'e k'a ɲɛfɔ. Non, n'a sɔrɔ min bɛ. Gawusu ayi a ma ɲɛfɔ. Sisan b'a ɲɛf'i ye. C'était ko dɔ. Ne y'a fɔ depuis an natɔ ko kamanagan min bɛ ne la nin ko nin na Ala de b'a dɔn. O de kosɔn ne fɛnɛ ma bolo kɛ e la e k'a ɲɛfɔ. Ne le ko k'i k'a ɲɛfɔ tana min na i setɔla l'o ma tana goya kelen min na ko hɔn i setɔla l'o ma. Ayi e k'a ɲɛfɔ e ye kɛlen. Sisan an bɛ min kɛ comme ne kan ka taa tribunal la. Voilà ci urgent ba dɔ bɛ ne bolo n kan ka t'o ɲɛnabɔ. Olu mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka ne makɔnɔ. Donc je pense que ne bɛ t'o la fɔlɔ han. Comme an ma décider fɔlɔ jɔn bɛ na kuma. Awɔ ale b'a ɲɛfɔ a b'a ɲɛfɔ walahi a b'a ɲɛfɔ ayi ale b'a ɲɛfɔ. Gawusu a bɛn n'ale la ni ne ye ale b'a ɲɛfɔ. Sisan ale b'a ɲɛfɔ. Ale kalama bila an tɔlen don. An ka fɛn fan bɛɛ fɔ ɲɛni k'a to an ka se. E b'a natɔ ne y'a f'i ye n ko n bɛ ka siran. I siran yɛrɛ. Bon ok d'accord c'est pas grave ni ne taara n bɛ taa fɔlɔ n bɛ taa tribunal la fɔlɔ ni o ko ɲɛnabɔra ni n nana waati min na ye a bɛ an b'a kuma kɛ a y'a mɛn. Gawusu e quoi n'i nana n'Ala sɔnna ma an b'a ɲafi. A ɲɛfɔ. Ni nana an b'a kuma kɛ n'Ala sɔnna ma allez donc tonton Magas. Gawusu wa i kana
Nala sɔnna ma ni nana n b'a ɲɛf'i ɲɛna ka segin ni ma ye ni seginna o b'a sɔrɔ a y'a kɔnɔna miiri kosɛbɛ ni nana a b'a ɲɛf'i ye awɔ Gawusu ni bɛ na i ka an sanba awɔ i ka an sanba e t'a namasa ye awɔ o di ma ɲɛ kojugu ne kɔni ta a ba Gawusu yɛrɛ kɔni o la o sa Gawusu i bɛna min sama ne ma awɔ ok bye bye n b'a f'i ɲɛna k'i ka fɔ wa e yɛrɛ k'a fɔ Gawusu na k'i ban ka fɛn kɛ ala i b'a fɔ a fɔ i taara e kan k'a fɔ e cɛ e kan k'a fɔ k'i ka fa e kan k'a fɔ e kan k'a fɔ a kɛtɔ tɛ k'e yɛrɛ ten i sigi ka ɲi ten buramuso i sigi nin bɛɛ le ko nin bɛɛ le ko buramuso e ka sabali muso bolo i gana muso bolo i sigi buramuso e k'i ma fa wallahi sata e dusukasi min ne la bi wa fɛn tele fila nɔ ne bɛ bila a ko a so ne to a so i bɔ a so an bɛɛ bɛ nin tulu min yan Bamakɔ yan an bɛɛ bɛ nin tulu min an bolo yan a tɛ taa ba ne buramuso ko n'a taara Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfare au jamfare laido chamada au ye kumashi bosira fe voilà maman voilà ni y'a ye an chaise labɛn n y'a fɔ maram ɲɛna n ka don a kan to an damana parce que kuma min bɛ n bolo bi kuma in a nafa ka bon fo ka a dama tɛmɛ ne taara ko n bɛ taa n ka plainte retirer bi de ne bɔra a kalama ko jaa i bɛ plainte don mɔgɔninfin kama i jogo kama i jogo kan i jo de don mais a plainte n'i ko k'i b'a retirer tuma dɔw la a ka gɛlɛn kojugu maman ni ni mɔgɔ bilala ɲɔgɔn na a y'a ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'aw sera sariya tigilamɔgɔw fɛ yen ayi a bɛ kɛ e yɛrɛ kɔnɔ tuma dɔ la k'i yɛrɛ jo t'a la e yɛrɛ min ta ye jo ye tellement u ka munumunu ka ca a ye taga ka na a ye taa dossier déposer a ye taga mairie la a ye taga procureur fɛ yen a ye taga tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra sɛgɛn Gawusu mɔgɔ kan ka kɛlɛ haramuya maga man ɲi dɛ ayiwa a ko ça va basi t'i la kɔni an natɔla n ye ji san n ye ji min c'est bon n denkɛ somɔgɔ denbaya don alhamdulillah sisan a ko ne don a ko diɲɛ don ka ca dɛ diɲɛnatigɛ don de ka ca ni ne sigi ka miiri ne ye nin hɛrɛ mun kɛ e ye nin hɛrɛ ninnu bɛɛ kɛlen kɔfɛ k'i ta k'i gɛrɛ n na k'i bila poste ɲɛnama na entreprise kɔnɔ ka dɔ fara i sara kan kalo 2 o kalo 3 ne bɛ dɔ fara i sara kan hɛrɛ jumɛn de bɛ an ka entreprise kɔnɔ ko ne ma min kɛ e ye a ko ye n'a fɔra ko bɛɛ kɔfɛ e ma ne sara kɛ dɔwɛrɛ fo ka ne jafa k'i bɛ ne ka entreprise feere ne kɔ kan a ko Gawusu k'i jafa mais ka ne jafa i ye n jafa de e tun bɛna ne ka entreprise feere kɛnɛ kan n kɔ kan ne tɛ se k'o kɛ cogo di Gawusu sabali sa ayi non mais an taara polisiso la e sera ka sɔsɔli kɛ non bi t'o kuma fɔ ne finna an taara polisiso la e ye sɔsɔli kɛ yan u y'a kuma bɛɛ kɛ k'a traité k'i n'i bɛ fɛ barika ka don i ka ko la an balakaw bonya i y'a faamu ne taara polisiso la de ne y'a dɔn musolaka de kɛra sababu ye ka taa ne ye an balakaw de ye an balakaw bonya kosɔn ne donna kaso la o de kosɔn n tɛ fɛ ka kuma b'o ta la attends ne tɛ ka nin faamu donc n'i ye faamu an taara polisiso la voilà ne ye version expliqué voilà i ma sɔsɔli kɛ non an balakaw bonyalen don e bɛ fɛ k'a fɔ ko e nɔ t'a la yan non ne nɔ t'a la Gawusu walisa Gawusu ne bɛ se k'o kɛ la cogo di Gawusu sabali sa e nɔ t'a la cɛ i ye fɛn bɛɛ de kɛ ne ye mun de bɛ diɲɛ kɔnɔ ne ma min kɛ ne ye cɛ Gawusu hadamadenya e kun tɛ ka ne ka entreprise feere ne kɔ kan e ni muso ma kuma téléphone na ka rendez-vous di muso ma k'a ka na k'i bɛna entreprise feere k'e de ye directeur ye e m'o kɛ Gawusu hali ni sɔgɔla la a fɔ non ko cɛ tɛ cɛ tɛ sabali sa Gawusu mun kɛ cogo di donc n'i y'a faamu o muso a ye nkalon de da i la sa kɛ cɔ
Yemi fone chante maso. Maso. Kalban jara lo sa ibalo bibro flege. Fait penate do yi kalban de bala ka jenda do were kalban ti rek dalere de je kono kwa. Ako je kalban chake. Aisa. Ne kalban chake. Ne. Mo do were be non. Ai jo sa. Je flaka ba benera la krat. Non, ne de kalban chake la. Non na to nga me botia. Ndemo na ko ya. Di bala ka da je kono. Ne fi ngade e kamene de ma ko ne de kalban chake ya. Mo mi e wole ka fe na ko na display fere ka su. Eni muso mi ma traiter ya. De bala ka damma de ka ye wo ma de ka appel ke. Donc ijo ni ya fam. E be foko muso ni galon da ila sake. O muso ina dinga. Cho o ina dinga lalla. Ai kalbanti ni wondat maka. Kalbanti. Mais on tra pour ce sola e ma se gira na jamu. Kana bela ko kana pick up mana gausu ibe joro bina ni ma sabali. Wallahi ubi ka kunga nyenye. Ijo o no fe. Kalbanti were rali do. Mama, e yele kluba ka kuma na de. Ko muso mi ye afoko ale entreprise fere ko kalbanti adi. Jamu sabali boy. Ko galon da la. Kale tra pour ce sola kale makma. Non. Kale ko me foko sutra. Mama ako ne ko eni muso mi kuma na telephone na ni no bena la entreprise bi ni be la ko tra galon da ila eni ni e aye ba do. Dédicace à Oumou Bijou Diomandé. Bijou Diomandé. Oumou, t'es notre lumière dans l'obscurité. Dans l'obscurité. Toujours là. Pour nous, tu ne fais jamais défaut. Jamais défaut. Les bras ouverts, un refuge et un abri. Ah, Bijou la vedette. On te remercie, si forte, si belle, si forte. Typhoon te remercie. Tu es notre ange. Bijou la vedette. Notre mère de cœur. La mère de Adou et Maga. Dans chaque sourire, on sent ta ferveur. Merci. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Oumou, notre force. Jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci d'être avec nous ici. Ma Ibrahim, Abdou les Baba derrière toi. On avance tous ensemble, unis à jamais. Dans la douleur et la joie, tu es notre choix. Chaque jour, on célèbre l'amour que tu donnes. Papa et bateau m'en veille, fier de toi. Dans le ciel il sourit, ne te quitte pas. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Oumou, notre force. Jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci, grande sœur, pour ta lumière. Pour notre amour, éternelle prière. Pour notre force, éternel Dieu d'apprécie. Dans vos liens, notre amour, éternelle prière. Spécial dédicace à Oumou Bijou Diomandé, la mère adoptive de Mohamed Diomandé.